Fɔlɔfɔlɔ, sani diɲɛ ka da, min bɛ wele Kuma, o tun bɛ yen. O Kuma tun bɛ Ala da fɛ. O Kuma tun ye Ala de ye. A tun bɛ Ala da fɛ kabini fɔlɔfɔlɔ. Fɛn bɛɛ dara ale de fɛ. Fɛn o fɛn dara, o si ma da ni ale nɔ tɛ. Ɲɛnamaya tun bɛ ale de la, o ɲɛnamaya tun ye mɔgɔw ka kɛnɛ ye. O kɛnɛ bɛ yeelen bɔ dibi la, nka dibi ma sɔn a ma. Ala ye cɛ dɔ ci, o tɔgɔ ko Yuhana. O de nana ka kɛ seere ye ka o kɛnɛ seereya kɛ, walisa mɔgɔw bɛɛ ka dannaya kɛ a ka seereya barika la. Ale yɛrɛ tun tɛ o kɛnɛ ye, nka a nakun tun ye o kɛnɛ seereya de ye. O kɛnɛ tun ye kɛnɛ sɛbɛ ye. A nana diɲɛ la, a bɛ yeelen bɔ mɔgɔw bɛɛ ye. O kuma tun bɛ diɲɛ la. Diɲɛ dara a fɛ, nka diɲɛ ma ale dɔn. A nana a yɛrɛ ka siya ma, nka a yɛrɛ ka mɔgɔw ma sɔn a ma. O bɛɛ n'a ta, minnu sɔnna a ma ka da a la, a ye fanga di olu bɛɛ ma ka kɛ Ala denw ye. U ma bange mɔgɔ bange cogo la, wala adamaden sago barika la, wala cɛ sago barika la. Ala de ye u bange. O kuma kɛra mɔgɔ ye ka sigi an cɛma. An y'a nɔɔrɔ lajɛ. A nɔɔrɔ bɛ i ko denkɛ kelenpe ta min bɔra a fa Ala la. A falen bɛ nɛɛma ni tiɲɛ la. Yohana y'a seereya kɛ, a pɛrɛnna ko: Ne kumana cɛ min ko la ko min bɛ na ne kɔ, o kɛra ne ɲɛ, katuguni a tun bɛ yen sani ne ka bange. Nin don. Because he existed before I was born. A falen bɛ min na, an bɛɛ ye o dɔ sɔrɔ, ani duba faralen duba kan. Ala ye sariya di an ma Musa barika la, nka nɛɛma ni tiɲɛ nana Yesu Krista de barika la. Mɔgɔ si ma Ala ye abada. Denkɛ kelenpe min bɛ a fa Ala la, ni Ala yɛrɛ don, o de y'a cogo jira. Yohana ka seereya filɛ nin ye. Jerusalɛm Yahutuw ye sarakalasebaa dɔw ni Leviti dɔw ci a ma tuma min na, k'a ɲininka ko: I ye jɔni ye? A ye tiɲɛ fɔ, a ma i dalacɛ a la, nka a y'a jira ka jɛya u bɛɛ ɲɛna, a ko: Ne tɛ Krista ye. Ayiwa, a bɛ di? I ye Eli ye wa? Ayi, ne tɛ o ye. I ye o kira ye wa? A ye u jaabi ko: Ayi. U y'a fɔ a ye ko: Ayiwa, i ye min ye, o fɔ an ye, walisa an ka jaabili lase an cibaaw ma. I bɛ mun fɔ i yɛrɛ ko la? Yohana ye u jaabi ko: Cɛ min bɛ pɛrɛn kungokolon kɔnɔ ko: A ye Matigi ka sira latilen, ne ye o tigi kan de ye. I ko kira Ezayi y'a fɔ cogo min na, minnu cira ka taa Yohana fɛ, Farisiyɛn dɔw tun don. Olu y'a ɲininka ko: Ni i tɛ Krista ye, wala Eli, wala o kira, mun y'a to i bɛ batiseli kɛ? Yohana ye u jaabi ko: Ne kɔni bɛ batiseli kɛ ji la, nka dɔ bɛ aw cɛma, aw tɛ o tigi dɔn. Ale bɛ na ne kɔ, nka ne man kan ni a ka sabara juru fonini ye. O kow bɛɛ kɛra Betani, Jurdɛn ba kɔfɛ, Yohana tun bɛ batiseli kɛ yɔrɔ min na. O dugusajɛ, Yohana ye Yesu natɔ ye a ma, a ko: Ala ka sagaden min bɛ diɲɛ ka jurumu ta ka bɔ yen, o filɛ. Ne kumana cɛ min ko la, ko min bɛ na ne kɔ, o kɛra ne ɲɛ, katuguni a tun bɛ yen sani ne ka bange, nin don. Ne kɔni tun ma ale dɔn. Nka ne nana baseli kɛ ji la walisa a ka jira Israɛli la. Yohana ye seereya kɛ ko: Ne ye Ni Senu jigintɔ ye ka bɔ sankolo la i ko jɛnɛnduban, o nana sigi a kan. Ne kɔni tun ma ale dɔn, nka Ala, o min ye ne ci ko ne ka baseli kɛ ji la, o y'a fɔ ko: ne mana Ni Senu jigintɔ ye ka sigi cɛ min kan, o de bɛ baseli kɛ Ni Senu la. Ne y'a ye k'a seereya kɛ ko nin ye Ala denkɛ de ye. O dugusajɛ, Yohana ni a ka kalandenw la fila jɔlen tun bɛ yen kokura. A ye Yesu tɛmɛtɔ ye, a ko: Ala ka sagaden filɛ. Yohana ka o kalanden fila y'a ka kuma mɛn min kɛ, u tugura Yesu nɔfɛ. Yesu y'i yɛlɛma ka u tugulen ye a nɔfɛ, a y'u ɲininka ko: Aw bɛ mun de ɲini? I jiginnen bɛ min? Rabi. O kɔrɔ karamɔgɔ. A ye na a filɛ. U taara a fɛ, u y'a jiginyɔrɔ ye, ka tile tɔ kɛ a fɛ yen. O y'a sɔrɔ tile sumatuma tun don. O kalanden fila minnu ye Yohana ka kuma mɛn ka tugu Yesu nɔfɛ, u la kelen tun ye Andre ye, Simɔn Pierre balimakɛ don. Andre fɔlɔ taara Simɔn sɛgɛrɛ k'a fɔ a ye ko: An ye Masiya ye. O kɔrɔ Krista. A ye Simɔn ɲɛminɛ ka taa Yesu yɔrɔ. Yesu ye Simɔn mafilɛ, a ko: I ye Yohana denkɛ Simɔn ye, i tɔgɔ dana da Sefas. O kɔrɔ Pierre wala farakurun. O dugusɛjɛ, Yesu y'a latigɛ ko a bɛ taa Galile jamana la. Ani Filipe bɛnna, a y'a fɔ o ye ko: Tugu ne nɔfɛ. Filipe tun ye Bɛtisayidaka ye. Andre ni Pierre fana bɔra o dugu la. Kɔ, Filipe ye Natanayɛli ye k'a fɔ a ye ko: Musa ye sɛbɛnni kɛ min ko la sariya la, ni kiraw fana ye sɛbɛnni kɛ a ko la, an y'o ye. Yusufu denkɛ Yesu don, ka bɔ Nazarɛti. Fɛn ɲuman bɛ se ka bɔ Nazarɛti wa? Na a filɛ. Yesu ye Natanayɛli natɔ ye a ma tuma min na, a ko: Israɛl mɔgɔ sɛbɛ dɔ filɛ, namara si t'a la. Natanayɛli y'a ɲininka ko: I ye ne dɔn yɔrɔ jumɛn? Ne ɲɛ tun b'i la k'i to torosun kɔrɔ sani Filipe ka i wele. Natanayɛli y'a fɔ a ye ko: Karamɔgɔ, i ye Ala denkɛ ye, i ye Israɛl ka masakɛ ye. Ne y'a fɔ i ye ko, ne ɲɛ tun b'i la k'i to torosun kɔrɔ. O de kosɔn i ye dannaya kɛ wa? I na kobaw ye ka tɛmɛ ninnu kan. A ko fana: Tiɲɛ tiɲɛ la, ne b'a fɔ aw ye ko, aw na sankolo dayɛlɛlen ye, ka Ala ka mɛlɛkɛw yɛlɛntɔ ni u jigintɔ ye mɔgɔ denkɛ kan. O kow kɛli tile sabanan don, kɔɲɔ dɔ kɛra Kana, o ye Galile dugu dɔ ye. Yesu ba tun bɛ yen. Yesu ni a ka kalandenw fana welelen tun bɛ o kɔɲɔ la. Duvɛn dɛsɛra tuma min na, Yesu ba y'a fɔ a ye ko: Divɛn tɛ u fɛ. Muso, i bɛ mun de ɲini ne fɛ? Ne ka waati ma se fɔlɔ. Yesu ba y'a fɔ baaradenw ye ko: A mana fɛn o fɛn fɔ aw ye, a ye o bɛɛ kɛ. Ayiwa, kabadaga 6 tun bɛ yen Yahutuw ka koli kama, ka kɛɲɛ ni u ka saniyali laadaw ye. Filenba ɲɛ 5 wala 6 ji tun bɛ kɛ o dagaw bɛɛ kelen kelen kɔnɔ. Yesu y'a fɔ baaradenw ye ko: A ye nin dagaw fa ji la. Olu ye u fa fo u da la. A ye dɔ soli sisan ka taa a di dumunitilabaw kuntigi ma. U taara n'a ye. Ji min yɛlɛmara ka kɛ duwɛn ye, dumuni tilabaw kuntigi y'o nɛnɛ. A ma o duwɛn bɔyɔrɔ dɔn, nka baaraden minnu ye ji soli, olu kɔni tun b'a bɔyɔrɔ dɔn. Dumuni tilabaw kuntigi ye kɔɲɔcɛ wele k'a fɔ a ye ko: Mɔgɔw bɛɛ delila ka divɛn bɛɛ la ɲuman di mɔgɔw ma fɔlɔ. Ni u ye caman min, o kɔ, divɛn min ka ɲi dɔɔnin, o bɛ sɔrɔ ka di u ma. E dun ye divɛn bɛɛ la ɲuman mara fo sisan. O kɛra Yesu ka taamasiyɛn kɛlenw fɔlɔ ye. A y'o kɛ Galile Kana k'a nɔɔrɔ jira. A ka kalandenw dara a la. O kɛlen kɔ, a taara Kapɛrɛnawul, ani a ba ni a balimakɛw ani a ka kalandenw. U ye tile damadɔ kɛ yen. Yahutuw ka tɛmɛnkan seli surunyalen, Yesu taara Jerusalɛm. Mɔgɔ minnu tun bɛ misiw ni sagaw ani jɛnɛtubaw feere, a ye olu sɔrɔ Alabatosoba kɔnɔ, ani warifalennaw. U sigilen tun bɛ u ka tabaliw kɔrɔ. A ye jurukisɛw kɛ gɛɲɛ ye ka u bɛɛ gɛn ka bɔ Alabatosoba kɔnɔ, ani u ka sagaw ni u ka misiw. A ye wari falennaw ka wari fili duguma ka u ka tabaliw dabiri. A y'a fɔ jɛnɛtuba feerebaaw ye ko: A ye nin fɛnw bɔ yan. Aw kana ne fa ka so kɛ jagokɛyɔrɔ ye. A ka kalandenw hakili jiginna kitabu kuma la min b'a fɔ ko: I ka so ko ka di ne ye haali, a hami bɛ ne la kosɛbɛ. Yahutuw y'a ɲininka ko: I bɛ se ka taamasiyɛn jumɛn kɛ k'a jira an na ko jo bɛ i fɛ ka nin kow kɛ? A ye nin Alabatosoba ci, ne n'a jɔ kokura tile 3 kɔnɔ. San 46 de kɛra nin Alabatosoba jɔli la. E dun bɛna o jɔ kokura tile 3 kɔnɔ cogo di? Nka Yesu kan tun bɛ Alabatosoba min ma, o tun ye a yɛrɛ farikolo de ye. Yesu kununnen kɔ ka bɔ suw cɛma, a ka kalandenw hakili jiginna a la ko a tun ye o kow fɔ. U dara kitabu ni Yesu ka kuma fɔlenw na. Ka Yesu to Jerusalɛm tɛmɛnkan seli waati la, mɔgɔ caman y'a ka taamasiyɛn kɛlenw ye min kɛ, u dara a la. Nka Yesu m'a yɛrɛ to u bolo, katuguni a ye u bɛɛ dɔn. A mago tun tɛ ka ɲininkali kɛ mɔgɔ si ka koɲɛw la, katuguni a yɛrɛ bɛ mɔgɔ kɔnɔnakow bɛɛ dɔn. Farisiyɛn dɔ tun bɛ yen ko Nikodɛmɛ, Yahutuw ka faama dɔ tun don. O taara Yesu sɛgɛrɛ don dɔ su fɛ k'a fɔ a ye ko: Karamɔgɔ, an y'a dɔn ko i ye karamɔgɔ ye min nana ka bɔ Ala la, katuguni i bɛ nin taamasiyɛn minnu kɛ, mɔgɔ si tɛ se ka olu kɛ ni Ala tɛ o tigi fɛ. Yesu y'a jaabi ko: Tiɲɛ tiɲɛ la, ne b'a fɔ i ye ko ni mɔgɔ ma bange ko kura, a tɛ se ka Ala ka masaya ye. Nikodɛmɛ y'a ɲininka ko: Mɔgɔ min kɔrɔla ka ban, o bɛ se ka bange kokura cogo di? Mɔgɔ tɛ se ka kɔsegin a ba kɔnɔ kokura ka bange. Tiɲɛ tiɲɛ la, ne b'a fɔ i ye ko ni mɔgɔ ma bange ji ani ni la, a tɛ se ka don Ala ka masaya la. Min bangera farisogo la, o ye farisogo de ye. Min bangera Ni Senu la, o ye ni de ye. I kana kabakoya a la ko ne y'a fɔ i ye ko wajibi don aw ka bange kokura. Fiɲɛ bɛ ci yɔrɔ min ka di a ye, i b'a mankan mɛn, nka i m'a bɔyɔrɔ dɔn, i m'a taayɔrɔ dɔn. Mɔgɔ o mɔgɔ bangera ni la, o bɛ ten. Nikodɛmɛ y'a ɲininka ko: O kow bɛ se ka kɛ cogo di? Yesu y'a jaabi ko: E min ye Israɛl ka karamɔgɔ ye, i tɛ o kow dɔn wa? Tiɲɛ tiɲɛ la, ne b'a fɔ i ye ko an bɛ min dɔn, an bɛ kuma o de ko la. An ye min ye, an bɛ o de seereya kɛ, nka aw tɛ sɔn an ka seereya ma. Ni ne bɛ kuma aw fɛ dugukolo kan kow la, aw tɛ da olu la. Ni ne bɛ sankolo kow fɔ aw ye, aw na da olu la cogo di? Mɔgɔ si ma yɛlɛ ka taa sankolo la, fɔ mɔgɔ denkɛ min jiginna ka bɔ sankolo la. Musa ye ziranɛgɛsa kɔrɔta jiri la kungokolo kɔnɔ cogo min na, wajibi don mɔgɔ denkɛ ka kɔrɔta ten dɛ, walisa mɔgɔ o mɔgɔ dara a la, o ka ɲɛnamaya banbali sɔrɔ. Kamasɔrɔ Ala ye diɲɛ kanu haali, fɔ a ye a denkɛ kelen pe di, walisa mɔgɔ o mɔgɔ dara a denkɛ la, o kana halaki, nka o ka ɲɛnamaya banbali sɔrɔ. Ala ma a denkɛ ci ka na diɲɛ la ka kiri tigɛ diɲɛ kan, nka a y'a ci walisa diɲɛ ka kisili sɔrɔ a barika la. Mɔgɔ min dara Ala denkɛ la, o sen tɛ kiri la, nka min ma da a la, kiri tigɛra o kan ka ban, katuguni a ma da Ala denkɛ kelen pe tɔgɔ la. O kiri sababu filɛ nin ye ko kɛnɛ nana diɲɛ la, nka dibi diyara mɔgɔw ye ka tɛmɛ kɛnɛ kan, katuguni u ka kɛwalew ka jugu. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kojugu kɛ, kɛnɛ man di o tigi ye fewu. O tɛ sɔn ka na kɛnɛ la fana, walisa a ka kɛwale jugu kana jira kɛnɛ kan. Nka mɔgɔ min bɛ tiɲɛ kow kɛ, o bɛ na kɛnɛ la, walisa a ka kɛwalew ka jira ko u kɛra ka kɛɲɛ ni Ala sago ye. O kɔ, Yesu ni a ka kalandenw taara Jude jamana la. A tora u fɛ yen ka waatinin kɛ. A tun bɛ batiseli kɛ. Yohana fana tun bɛ batiseli kɛ Enɔn, Salim kɛrɛfɛ, kamasɔrɔ ji caman tun bɛ o yɔrɔ la. Mɔgɔw tun bɛ taa a sɛgɛrɛ, a tun bɛ u batise. O y'a sɔrɔ Yohana tun ma bila kaso la fɔlɔ. Ayiwa, Yohana ka kalandenw ni Yahutuw dɔw ye ɲɔgɔn sɔsɔ u ka saniyali laada ko la. U taara Yohana yɔrɔ k'a fɔ a ye ko: Karamɔgɔ, cɛ min tun bɛ i fɛ Zurdɛn ba kɔfɛ, i ye o min seereya kɛ, a filɛ, o bɛ batiseli kɛ sisan, mɔgɔw bɛɛ bɛ taa a sɛgɛrɛ. Mɔgɔ tɛ se ka foyi sɔrɔ ni Ala ma o di a ma. Aw yɛrɛw bɛ ne seereya kɛ ko ne y'a fɔ ko ne tɛ Krisita ye, nka ne cilen bɛ a ɲɛ. Kɔɲɔmuso ye min ta ye, o de ye kɔɲɔcɛ ye. Nka kɔɲɔcɛ terikɛ min jɔlen bɛ a kɛrɛfɛ k'a lamɛn, o bɛ ɲagali kosɛbɛ kɔɲɔcɛ kumakan kosɔn. Ne ka ɲagali ye o ɲɔgɔn ye, a dafalen bɛ sisan. Dɔ ka kan ka fara ale bonyali kan, dɔ ka kan ka bɔ ne ta la. Min nana ka bɔ sanfɛ, o bɛ bɛɛ kunna. Min bɔra dugukolo la, o ye dugumata ye, o bɛ kuma dugukolo cogo de la. Min nana ka bɔ sankolo la, o bɛ bɛɛ kunna. A ye min ye ka min mɛn, a bɛ o de seereya kɛ, nka mɔgɔ si tɛ sɔn a ka seereya ma. Min bɛ sɔn a ka seereya ma, o b'a jira k'a jɛya ko Ala ye tiɲɛ de ye. Katuguni Ala ye min ci, o bɛ Ala ka kumaw fɔ, kamasɔrɔ Ala ye a fa Ni Senu la. Fa Ala bɛ a denkɛ kanu, a ye fɛn bɛɛ don a bolo. Min dara a denkɛ la, ɲɛnamaya banbali bɛ o tigi fɛ. Min tɛ sɔn ka denkɛ kan minɛ, o tɛna ɲɛnamaya sɔrɔ, nka Ala ka dimiya tolen bɛ o kan. Farisiɛnw y'a mɛn ko Yesu bɛ kalandenw sɔrɔ ka u batise ka tɛmɛ Yohana kan. O bɛɛ n'a ta, Yesu yɛrɛ tun tɛ mɔgɔ si batise, a ka kalandenw de tun bɛ batiseli kɛ. Yesu ye o dɔn tuma min na, a bɔra Jude jamana la ka kɔsegin Galile jamana la. A taatɔ, wajibi tun don a ka Samari jamana cɛtigɛ. A sera Samari dugu dɔ la, o tɔgɔ ko Sikar. Yakuba ye foro min di a denkɛ Yusufu ma, a ka surun o la. Yakuba ka kɔlɔn tun bɛ yen. Yesu sɛgɛnnen taama la, a y'i sigi o kɔlɔn da la. Tilegwan tun don. Samarikamuso dɔ nana ji bɔ. Yesu y'a fɔ a ye ko: Ji dɔ di ne ma, ne k'a min. O y'a sɔrɔ a ka kalandenw tun taara dugu kɔnɔ ka dumuni san. E Yahututɔ bɛ ne deli ji minta la cogo di, ne min ye Samarikamuso ye? Katuguni Yahutuw tun tɛ sɔn u ni Samarikaw ka jɛ foyi la. Ni i tun ye Ala ka nilifɛn dɔn, ani min ye ji ɲini i fɛ k'a min, i yɛrɛ tun na o deli, a tun na ji ɲɛnama di i ma. Matigi, jurufilen tɛ i fɛ, kɔlɔn ka dun fana. I dun bɛ o ji ɲɛnama bɔ min? An bɛnba Yakuba ye nin kɔlɔn di an ma. A yɛrɛ ni a denw ni a ka baganw y'a ji min. E ka bon ni Yakuba ye wa? Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin kɔlɔn ji min, minnɔgɔ na o minɛ tun. Nka ne na ji min di mɔgɔ ma, ni a y'o min, minnɔgɔ tɛna a minɛ abada. Katuguni ne na ji min di, O na kɛ jibo ye a kɔnɔ min bɛ woyo fɔ ka taa bila ɲɛnamaya banbali la. Matigi, o ji di ne ma, walisa minnɔgɔ kana ne minɛ, ne kana na ji ta yan tun. Taa i cɛ wele ka na. Muso y'a jaabi ko: Cɛ tɛ ne fɛ. I ye tiɲɛ fɔ ko cɛ tɛ i fɛ, katuguni i sigira cɛ 5 kun. I bɛ min fɛ sisan, o tɛ i cɛ ye. I ye tiɲɛ fɔ. Muso y'a fɔ a ye ko: Matigi, ne y'a kɔlɔsi ko e ye kira ye. An Samarikaw, an bɛnbaw ye Ala bato nin kulu kan, nka aw Yahutuw b'a fɔ ko mɔgɔ ka kan ka Ala bato yɔrɔ min na, ko o ye Jerusalɛm de ye. Da ne la, muso, waati bɛ na, aw na Fa Ala bato ni nin kulu tɛ, ni Jerusalɛm fana tɛ. Aw Samarikaw, aw bɛ min bato, aw ma o dɔn. An Yahutuw bɛ min bato, an bɛ o dɔn, katuguni kisili bɔra Yahutuw de la. Nka waati bɛ na, o waati sera ka ban. Batoba sɛbɛw na Fa Ala bato ni la ani tiɲɛ la, k'a masɔrɔ Fa Ala bɛ o ɲɔgɔn batobaw de ɲini. Ala ye ni de ye. Minnu b'a bato, wajibi don olu k'a bato ni la ani tiɲɛ la. Muso y'a fɔ a ye ko: Ne y'a dɔn ko Masiya bɛ na. O kɔrɔ, Krista. Ni ale nana tuma min na, a na fɛn bɛɛ fɔ an ye. O ye ne de ye, ne min bɛ kuma i fɛ. O tuma la, Yesu ka kalandenw kɔseginna ka na a yɔrɔ. U y'a ye ko a bɛ kuma muso dɔ fɛ. U kabakoyara, nka u si ma se k'a ɲininka ko: I bɛ mun ɲini o fɛ? Wala mun y'a to i bɛ kuma o muso fɛ? Muso kɔni y'a ka jidaga to yen ka kɔsegin dugu kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔw ye ko: A ye n'a cɛ dɔ filɛ, a ye ne ka ko kɛlenw bɛɛ fɔ ne ye. Nin tɛ Krista ye wa? Mɔgɔw bɔra dugu kɔnɔ ka taa Yesu sɛgɛrɛ. O waati la, kalandenw tun bɛ Yesu deli ko: Karamɔgɔ, dumuni kɛ. Nka Yesu ye u jaabi ko: Dumuni dɔ bɛ ne fɛ k'a dun, aw tɛ o dɔn. O de y'a to kalandenw tun bɛ ɲɔgɔn ɲininka yala ni mɔgɔ dɔ nana ka dumuni di a ma. Ka ne cibaa sago kɛ, a ye baara min di ne ma, ka o kɛ k'a dafa, o de ye ne ka dumunifɛn ye. Aw t'a fɔ ko kalo 4 bɛ an ni sumantigɛ cɛ wa? Nka ne b'a fɔ aw ye ko aw ka aw ɲɛw kɔrɔta ka forow filɛ. Suman kɔgɔra, a tigɛ tuma sera ka ban. Min bɛ suman tigɛ, o bɛ a ka sara sɔrɔ. A bɛ sumankisɛw lajɛ ɲɛnamaya banbali kama, walisa min bɛ danni kɛ ani min bɛ suman tigɛ, olu ka ɲagali ɲɔgɔn fɛ. Nin kuma ye tiɲɛ ye min b'a fɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ danni kɛ, mɔgɔ wɛrɛ bɛ a suman tigɛ. Aw ma foro min sɛnɛ, ne ye aw ci ka taa o suman tigɛ. Dɔ wɛrɛw ye o sɛnɛ. Aw ye nafa sɔrɔ u ka baara la. O dugu la, Samarikaw caman dara Yesu la o muso ka seereya kosɔn. A ko Yesu ye ale ka ko kɛlenw bɛɛ fɔ a ye. Samarikaw taara Yesu sɛgɛrɛ tuma min na, u y'a deli ko a ka to u fɛ. A tora yen ka tile 2 kɛ. Mɔgɔ caman wɛrɛw dara Yesu la a yɛrɛ ka kuma kosɔn. U y'a fɔ muso ye ko: Sisan kɔni, an ma da a la i ka kuma dɔrɔn kosɔn, nka an yɛrɛw y'a lamɛn, an y'a dɔn ko nin ye diɲɛ kisibaa yɛrɛ de ye. Tile 2 tɛmɛnen kɔ, Yesu bɔra yen ka taa Galile, kamasɔrɔ Yesu yɛrɛ y'a fɔ ko kira si tɛ bonya a yɛrɛ ka jamana la. A sera Galile tuma min na, o jamana mɔgɔw y'a minɛ koɲuman, katuguni olu fana tun taara seli la Jerusalɛm. A ye ko minnu kɛ o tuma la, u ye olu bɛɛ ye. Yesu taara Galile Kana tun. A ye ji yɛlɛma ka kɛ diwɛn ye dugu min na. Gofɛrɛnaman ka kuntigi dɔ tun bɛ yen. A denkɛ bananen tun bɛ u ka so Kapɛrɛnawun. O cɛ y'a mɛn ko Yesu bɔra Jude jamana la ka se Galile jamana la. A taara a sɛgɛrɛ k'a deli ko a ka na Kapɛrɛnawun k'a denkɛ kɛnɛya, katuguni o tun bɛ ɲini ka sa. Yesu y'a fɔ a ye ko: Ni aw ma taamasiyɛnw ni kabakow ye, Aw tɛ sɔn ka dannaya kɛ fewu. Matigi, na ne ka so sani ne denkɛ ka sa. Yesu y'a fɔ a ye ko: Taa, i denkɛ ɲɛnama don. O cɛ dara Yesu ka kuma la, a taara. A taatɔ, a ka jɔnw nana a kunbɛn k'a fɔ a ye ko: I denkɛ ɲɛnama don. A y'u ɲininka ko a denkɛ fisayara waati jumɛn. U y'a jaabi ko: Kununwo, tile jɛngɛnnen dɔɔnin, farigan y'a bila. A fa y'a dɔn ko o waati yɛrɛ la, Yesu y'a fɔ a ye ko a denkɛ ɲɛnama don. A yɛrɛ ni a ka somɔgɔw bɛɛ ye dannaya kɛ Yesu la. O kɛra Yesu ka taamasiyɛn filanan ye, a ye min kɛ kabini a bɔra Jude jamana la ka taa Galile jamana la.